Ikado biye la horoma do ye biye juma ye kalo kile muga ani wolonfila otu kalo do samba fila ani muga ani kile Renouveau télé lajɛbaw Renouveau FM lamɛnbaw Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔka ka fara faranka radio mun be n'olu b'a cari ikado jamana kɔnɔ an bɛɛ ikado u lamɛnba bɛɛ lajɛlen fo ni u wale ɲuman dɔ bi juma donya in na Yusu e ni ne ikado an bɛ studio ba min daw kɔnɔ an bɛ foli di kɔrɔ Moribo ma ni waati na ikado a sɛbɛ kɛrɛgala an b'a fo ni a wale ɲuman dɔ a ka kɛci la ni waati na Yusu o de hukumu kɔnɔna na ne kɔni n yɛrɛ sɔrɔ bi juma donya in na ikado studio in kɔnɔ walasa min bɛ tali kɛ kunnafoni gafew la u bi sɛbɛ nansaraka la n'o bɛ faransika ko fɔ ka se ka na bayɛlɛma ikado bamanga la maaw ka se k'u ta fa dɔ kunnafoni ko siratigɛ la o Yusu n'a ma ɲa k'a fɔ an kɔni bi kɛnɛ ka kɛnɛ sanuma don ka bɛn ni bi lahɔrɔma don ye masa Aramani min n'a bɛ ikado dugu jɛ majugu ni maɲuman bɛɛ lajɛlen ye n'a ti tɛmɛ dugu la k'a ka dɔgɔ an bɛ ikado a fo ni ka a wale ɲuman dɔ Yusu o tɛmɛlen kɔ faranga radio mun be n'olu bɛ a ta an nɔfɛ dɔndɔn ni k'a cari fa bɛɛ lajɛlen fɛ o fɔlɔ ye radio danbe ye kɛrɛwaninkaw fɛ yen radio bɛnka fana bɛ yen ka lamɛnbaw bɛɛ lajɛlen fo ni k'u wale ɲuman dɔn radio yɛrɛ ko si sa mara la bɛnkɛ janginɛ k'a fɔ a ka timinanja n'a ka wulikajɔ la n'an bɔra tuma min na an bɛ taa radio danbe la i k'a dɔn dijenikaw fɛ yen ntija n'a ka cɛdenw k'u fo k'u wale ɲuman dɔn maraka kungokaw fɛ radio daka bɛ yen a lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen k'u fo k'u wale ɲuman dɔn Adama Dumbia bɛ yen an b'a fɔ a ka bitigi kɔnɔ nin waati n'an bɔra ye an bɛ taa Welesebugu la faso kanu lamɛnbaw k'u fo k'u wale ɲuman dɔn ka timinanja n'u ka wulikajɔ la an bɛ Kolomasa fo Kolo Karamu k'a Tarawele a n'a ka filamuso an b'u fo nin waati na ni k'u wale ɲuman dɔn Buguni kunga lamɛnbaw i ka dɔn Bugunikaw fɛ yen Vieux n'a ka cidenw an b'u fo ka timinanja la an ka musokɔrɔba ɲuman bɛ Bafanda denfarabɔla don an b'a fo ni ka a wale ɲuman dɔn o Yusu n'an bɔra ye sa Naro FM a lamɛnbaw min bɛ tali kɛ an baramaw la n'o bɛ Laginɛkaw ko fɔ olu b'an sɔrɔ ka sababu kɛ ale ay ka do ame montu fo ninga wale ɲuman a n'a baranɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen tiɲɛdugu lamɛnbaw bɛ jura ni waati na Amadi Daɲɔn n'a ka cɛdenw kariri kɔnɔna na an b'u fo ka timinanja la Yusu n'an bɔra ye Jongaga FM yɛlɛmani n'o bɛ Mamadu Awa Gasama ninnu ka dugu ko fɔ i ka dɔn a lamɛnbaw k'u fo k'u wale ɲuman dɔn Donba FM ale bɛ kara ka kara tobiri fo nin waati na ka Zumana Keita fo ani kanuba kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen dugutigi ni alimami i ka dɔn k'u fo nin waati na karangaw fɛ yen Yusu n'an bɔra ye arajo ni lamɛnbaw k'u fo k'u wale ɲuman dɔn i ka dɔn dante foli min na da ka gun ka segukaw fɛ yen arajo 1 bɛ tomiya ko fɔ an bɛɛ i ka dɔn tomiya k'a bɛɛ lajɛlen fo ni k'u wale ɲuman dɔn dante foli min na Tarawele marhaba somaw ka kɛnɛ marhabani yemaw bɛɛ ahaba ne ko gurubinɛba in dun madarasi t'a la an bɛ bayini fo ni ka a wale ɲuman dɔn dante foli min na i ka dɔn kakakɔlɔw fo koyi n'olu tɛ a jaturu ko bɛ gɛlɛya i bolo dɛ min bɛna kakɔlɔ ne kakɔlɔ muraw no sanga muraw nenu mesila kɔni ma akalamzan tibane olu tala olu cogoyi olu tala olu cogoyi Tarawele akamara lakaw na fofana lakaw ni tarima ba mun bara famuyale do ma lajosi Tarawele kologani fana min ye arajo so dɔ bɛ n'o ye arajo islamique a ɲɛma ba an b'a fɔ o ye Isufu Jaabi ye an bɛ jaabi fɔ an b'a tila dɔrɔn u bɛ tila k'a ta ni k'a jɛnsɛn kologani n'a lamini bɛɛ lajɛlen la o ye bɛlɛdugu ye sa wa fo jijeni baara banna fo jijeni olu kɔni b'a ta nɔfɛ ni k'a sura an ko sa a banna baara ka ɲi Isufu Jaabi min ye a b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn n dɔ a man don kolokani sigi la lajosi kunfɔlɔ yan'an ka don n'o ye min ye n kɔrɔkɛ Sedina Umar Keita joli garçon sans produit ghanéen ale bɛ tiɲɛ la ne kɔrɔkɛ a bɛ pari koyi a bɛ pari ni cɛw cɛ fila ye a bɛ pari ka tɛmɛ i kan o don dɛ o tuma lajosi ka foli lase aw k'a dɔn min ye vieux kolonba vieux sarandankɔrɔ cɛnin kɛ f'a bɛ si sɛji kɔnɔ o ba ne mɔden don a ba denu na po ne sira olu fana b'a fɔ ko olu bɛna k'a bɛna ne ni Moro remplacer a kun nana ne ko k'a ka bolo da dusu la a kana kɛ Moro ye wele bila a ma sɔn de a kana kɛ an y'a deli cogo bɛɛ la a ma sɔn ne yɛrɛ bɛ na sa n'a ye tɔgɔ fɔ dɔrɔn a bɛ kasi ko bibɔrɔ a ma gɛn fo ka wuli jɔ a nɔfɛ a ko filɛ sa min ye k'a dɔn cɛ de ale bɛ min ye difu la sekɔrɔba je fitinin ale bɛ k'a dɔn min ye
montage ale ni Mohamed Touré Mohamed Touré an k'u fo k'u waleɲuman dɔn lajɛ si an tɛ don kunnafoni kɔnɔ an bɛ don a kɔnɔ kɛmɛ ka kɛ fafo ni ka waleɲuman dɔn ale bɛ ka lakana sabati ni waati na awa i ka dɔn Kuyate Keita an b'a fana fo ni ka waleɲuman dɔn Youssou indicateur Jiro Nouveau ale kuma bɛ a ye bɔ ko 3,379 sɔrɔ bi n'o bɛ bi jumadon bɔli ko fɔ kalo tile 27 utu kalo don san 2021 a Youssou fasirikɛba ko min bɛ tali kɛ Sumeli Bube Mayiga ale ni Félix Sisɔkɔ ko kunungo ko minɛna ni k'u datugu nka u datuguna affaire min na i ka dɔn min ye RFI maaw ye olu kumana a ka indicateur ale y'a mada bi a ko min ye ka dɔn premier ministre kɔrɔ min ye Sumeli Bube Mayiga ye ale ni ka dɔn ministre min tun bɛ yen a waati la n'o kun ɲɛsin bɛ sɔrɔ komo a bɛɛ i ka dɔn madame Buhari Fili Sisɔkɔ ko fɔ Youssou min kun ye kunungo alamisa ye kalo tile 25 utu kalo san 2021 u welela bɔgɔ jɛnɛ kan ni ka to o ɲininka affaire la n'o bɛ tali kɛ finitigiw a waati la n'o bɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita kile kɔni ngofɔ a fɔra ko wari dɔ kɔni kun bila bɛ singa walasa finitigiw ka samaraw n'u ka minɛnw kɔse k'olu sa ko in kɔni ka cira wara k'u kan wuli ka jɔ kɔni kɛra kunungo ni ka t'u ɲininka u dalakan la a ma ɲa min kɔ i k'a dɔn Youssou u minɛna ni k'u datugu kunungo a ko affaire kologirinba 2 don fɔlɔ o bɛ tali kɛ jamanakuntigi kɔrɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale ka pankuru la n'a bɛ wele ko avion présidentiel o saningo i k'a dɔn o ye affaire fɔlɔ ye affaire filanan y'a fɔ kuma la o bɛ tali kɛ finitigiw ka minɛnko kɔni kan min kasabi bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 130 bɔ ɲɔgɔnko la Sumeli Bube Mayiga ko n'i y'a jateminɛ ni k'a fɛsɛfɛsɛ a nɔfɛ dɔɔni ko jalaki min dan bɛ k'a sɛgɛrɛ ko fɔlɔ ko ye namara ye n'o bɛ i ka dɔn yuruguyurugu ko fɔ Youssou i k'a dɔn k'a fɔ ka bin maa kan k'a fɔ k'i bɛ jɔyɔrɔ in na walima ka maa dɛmɛ maa kan walima mɛ nin jɔyɔrɔ in na o n'a ɲɔgɔnna caman Youssou a ko n'i ye madame Buhari Fili Sisɔkɔ fana jateminɛ i b'a ye k'a fɔ i k'a dɔn min ye forobafɛ ye ko jalaki tan bɛ ko i k'a dɔn ale sɛgɛrɛ o nɔfɛ filameru ani k'a dɔn k'a fɔ ka juguma kɔni kɛ ɲuman ye walima ka galo kɔni kɛ jɛlen ye Youssou ani i k'a dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔ bɛ na n ka se ka n ta ka di maa ma n ma sunama ka maa dɔ fisa ni maa dɔ ye Youssou ani yuruguyurugu o fana tan bɛ k'ale sɛgɛrɛ nin waati na nka kibaruya min sɔrɔ la i ka dɔn kiiritigilamaw nɔfɛ o fasirikɛba ko hali n'a sɔrɔ min bɛ tali kɛ procureur la n'o bɛ cour suprême procureur ko fɔ Mahamadu i ka dɔn Tembo Youssou k'ale kɔni ma sɔn i ka dɔn ka d'a ma bilen k'a fɔ k'a bɛ i ka dɔn walawalali kɛ maaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya kunnafonidilaw ye a ko kɔni nka an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan min y'a kɛrɛfɛmaaw ye n'o ye kiiritigilamaw fana ye olu caman kɔni y'a jira k'a fɔ olu tɛ fɛn kalama nin ko in kɔni na an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan k'olu t'a dɔn i k'a dɔn affaire in bɛ dangan min kɔni na olu fana ma sɔn ka kuma k'a kɔni ma tigɛ a da o da la min fana bɛ tali kɛ Sumeli Bube Mayiga ale ka sɔrɔ nadonba fana la o k'ale kɔni ko k'ale kuma waati ma se fɔlɔ k'ale ti ni da don nin kuma in na an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan RFI maaw kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ nin kuma in fɔ nka min ye indicateur Jiro Nouveau ye ale y'a mada i ka dɔn bi bɔli kɔni na Sumeli Bube Mayiga ale ni ka dɔn madame Buhari Fili Sisɔkɔ nin waati in na k'u minɛnen bɛ k'u datugu ka sababu kɛ affaire 2 bɔ ɲɔgɔnko ye n'o bɛ i ka dɔn jamanakuntigi ka pankuru ko fɔ ani finitigiw ka i ka dɔn minɛnko an y'a sama ka bɔ indicateur Jiro Nouveau kɔnɔ. Indicateur n'i y'ale bila priorité ne b'ale ta lajɔ si o kelen don min ye aw k'a dɔn premier ministre kɔrɔ Sumeli Bube Mayiga sous mandat de dépôt min ye aw k'a dɔn ni o cadre maa minnu bɛ yen n'olu tun ye aw k'a dɔn jɔyɔrɔtigiw ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga la a ko a k'a caman kamana gannen don nin fɛngɛ in na dɛ min ye a bɛ ka dɔn transition min bɛ yen ni o bɛ ka latɛmɛ Asimu Goyita fɛ o transition awɔ min ye dossier kɔni k'u bɛ ka don a cɛ la o ti dɔwɛrɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ maa minnu kɛra sababu ye ka jamana nafolo ka ŋanamu maa minnu kɛra sababu ye i k'a dɔn hali n'o y'a sɔrɔ tiɲɛni dɔ kɛra u bolo min ye a bɛ ka dɔn u kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ nka gale awɔ ni maa fila ninnu kɔni olu kɔni ka ko kun a bin kunnen don kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan dɛ min ye utukalo tile 26 a k'a dɔn a ko wulila k'i jɔ Cour suprême Bamako o kɔni o ye dossier ninnu da ka sɛbɛn ninnu da jalakili sɛbɛn min da bɛ u kɔ kan ni k'a bɔ kɛnɛ kan lajoso min kɛra sa i k'a dɔn k'o kɛra daba wuli ye fa bɛɛ lajɛlen fɛ maa kɔni awɔ maa caman kɔni bɛ olu jɔrɔ bɛ maa dɔw kɔni olu kamana gannen don min ye Sumeli Bube Mayiga k'a bilara awɔ k'a dɔn min ye kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan fɔlɔ lajosi nin ma sɔrɔ
kɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ i y'a fɔ cogo min avion ko min n'o kun bɛ sen na n'a kuma cayara a waati Ibrim Buwari Keita ka waati la o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye an ka wolomasiri tabaw olu ka minɛn minnu bɛ yen n'u kun kan ka san ka d'u ma n'o yɛrɛ lakana minɛnw ye min ye aw k'a dɔn ko kɔnɔ ko o nafolo ko dasira cogo dɔ la aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ɲɛma ye o la o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye Sumeli Bube Mayiga ale aw k'a dɔn ani maa dɔ bɛ yen n'o ye Madame Buhare Félix Sisoko ye Madame Buhare Félix Sisoko ale kun ye ministre de l'économie et des finances Ibrim Buwari Keita ka waati la u y'ale fana minɛ ni k'a bila u bolo kɔrɔ ye n'o ye kiiritigɛlamaw ye i ka dɔn Cour suprême k'o de kɔni ye jalakita ka bin ninnu kan o k'a dɔn awa min ye nin ye o b'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la min ye awa k'a dɔn malidenw kɔni bɛ ka ɲɔgɔn ɲininka nin bɛ ka taa sira min fɛ so yalima awa k'a dɔn nin sira kelen a n'a bɔ sanga ani waati wa k'u na se k'a ko jalatigɛ nin kɔni ko filɛ sɔn ko nin sira kelen lajɔsi k'a na se ka taa awa min ye ka tɛmɛ a cogo la wa yalima nin bɛ kɛ dansira la ko ye ko n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ la min ye awa k'a dɔn nin min filɛ nin min ye dossier o dossier bɛ yen fɛn o fɛn bɛ yen awa ni jalaki bin bɛ olu kan ko a ko kɔni a dalen bɛ an ka kiiritigɛlamaw ka bolo kan min ye a papier belebele i ka dɔn awa min ye an ka kiiritigɛlamaw ye olu kɔni kɛ bɛ awa k'a dɔn k'a ko bɛɛ lajɛlen ta ka da o ɲɛkɔrɔ don n'a nataw la n'a tɛmɛna da min fɛ min ye Asimu Goyita k'ale kɔni tɛna ani dato i dabilo baranitigi nin na dɛ ko kabini waati min na n'a bɛ kali ka siɲɛ kɛ jamanadenw ye k'a nin ko in fɔ k'a gɛlɛya i n'a fɔ bandaw y'a fɔ cogo min a ko filɛ sa dɛ Ala k'an kunnaja a ko bɛ yen dɛ Fati Keita ni y'ale bolo nɔ an y'a bɔ priorité kɔnɔ bi sɔgɔmada indicateur de nouveau ale kuma bɛ gestion des programmes de vérification des importations n'o fɔra i ka dɔn a bɛ PVI ko fɔ a Yusu ko sɛbɛn in k'a bɛ i n'a fɔ a danbɛ bɛ yen na dɛ tabali kɔrɔ jɔn ka tabali a bɛ i ka dɔn vérificateur général ka tabali kɔrɔla ko fɔ parce que b'a ko kabini kunkan kɔni gosira section syndicale fɛ min n'a bɛ direction générale du commerce et de la consommation et de la concurrence la k'a jira k'a fɔ ni min bɛ tali kɛ nin PVI kɔnɔna a kɛcogo man ɲi anw ka jamana kɔnɔna na wari tiɲɛ de don nafolofili de don k'a sɔrɔ jamana mago bɛ nafolo kɔnɔna o kabini i k'a dɔn lafasa jɛkulu kɔni bɔra arabadon kalo tile 18 utu kalo san 2021 u ye jɛma ladɔnniya k'a fɔ olu ta tɛ dɔwɛrɛ koyi hakilinajigi de don min ye faso wari don maa dɔw de bɛ fɛ k'o fili nin cogo in na walima k'a ci wara kɔni ku la k'olu tɛna jɛn n'a ye fiyewu u ye kunnafonidilaw wele ni ka ɲɛfɔli caman kɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn secrétaire général yɛrɛ la n'u siri bɛ a n'a ka cɛdenw kun bɛ i ka dɔn kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ a ko min ye i ka dɔn nin PVI ye Yusu a bɛ taa cogo ko i ka dɔn a man ɲi anw ka jamana ma dɛ i ka dɔn san 5 kɔnɔna na a wari min n'a bɛ fili n'a ti don i ka dɔn jamana kɔnɔna na n'a baara ti kɛ a kɛcogo kɔni na k'a manjɛngɛ jamana ma CFA wari miliyari 60 Allahu akbar Yusu a ko min ye nin contrat in i k'a dɔn a sigilen bɛ sen kan nka baaraw ti kɛ a ti lawaleya a bɛ taa cogo min na i k'a dɔn maa dɔw de bɛ bibi na i k'a dɔn bamaɲinkuru don i k'a dɔn olu bɛ nin wari in kɔni ta ni k'a ci waraku la kabini olu kɔni bɔra k'a kuma jira bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ tiɲɛ don olu kun taara baarabila kɔni na nka ni gouvernement nana bɛn fɔ la nka i k'a dɔn bɛn fɔla in yɛrɛ cadre kɔnɔna na u y'u sɔnni sigi PVI in kɔni kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ kasabi bɛ bɔ i k'a dɔn k'a fɔ DGCC kɔni na a mara ka to olu bolo a bɛ taa cogo min fana na ni maa dɔw bɛ dibi la nin waati na a kɛn yɛrɛ maa kadiriba dɔw walima a jamana ta dɔw ko fasoden dɔw don dɛ olu ta ti dɔwɛrɛ nin wari in ka se k'olu nafa o dufa kɔnɔna a kana don jamana i ka dɔn k'a fɔ ale kɔni ka baaraw kɔni na o de hukumu kɔnɔna na sa olu bɔra ni ka jɛma ladɔnniya o kabini o kibaruya kɔni cira i ka dɔn fa bɛɛ lajɛlen fɛ ni ka gangan gosi fa bɛɛ lajɛlen fɛ o wuli ka jɔw kɛra ni ka sɛgɛsɛgɛliw baaraw sabati Yusu a ko dɔgɔkun daminɛ la kibaruya dɔw yɛrɛ jira la k'a fɔ min ye ka dɔn bureau min n'o bɛ vérificateur tɔgɔ la vérificateur général a Yusu ko kɛmɛ k'i ɲɛ kɛrɛ bɔ nin ko in na dɛ k'a jira k'a fɔ nin bɛ cogo min na bi a n'a wasa don i k'a dɔn a sɛbɛn fara kɔni na PVI ko in bɛ cogo di yalima i k'a dɔn a bɛ ka taa sira jumɛn fɛ fɛn jumɛn de kan ka bɔ a la wari min dira i k'a dɔn waraku la jɔn bɛ ka taa a bɛ ka taa sira jumɛn fɛ k'a bɛɛ lajɛlen bɛna fɛsɛ maa mun bɛ yen ni dɔ bɛ ko la wulikajɔ bɛna ta k'i sɛgɛrɛ bɔgɔ jɛnen kan dɛ fasirikɛba ko yan'o kɔni jɛ k'u na sɛgɛsɛgɛliw kɔni dayɛlɛ a ko kɔni da la min bɛ tali kɛ bureau du vérificateur général k'u na a dossier fɛsɛ maa mun bɛ yen n'olu ye ka dɔn nka mun kɛ ba ye faso junjugu mun bɛ yen n'olu bɛ faso wari ta k'a ci waraku kan a Yusu ni ka wulikajɔ ta ni ka olu sɛgɛrɛ min kan ka k'u la k'u ka k'u la
Forba nafolo ikado forba fedo ma kelembe manga dun. L'ouverture d'une enquête du bureau du vérificateur général sur ce dossier permettra sans nul doute de démasquer les nanye une fois na kala to bigere ka be bugu monye langa les délinquants financiers oui mais sous quoi le mot à col blanc et de récupérer des milliards au profit du trésor public akonu mina gesa we sungwale mumbe no lubi wari nti warakula ninga yele mo luka ko nyemo olumu ni barawara tu la ka faso na warika ati warakuka ko affaire à suivre abana ikado ajam dene indicateur du nouveau kono ka biboli ajam dene ni ale ka fasiri bla ne be independent avocado minye malini sénégalais che an woni ami barajuru kelena ne ko yenga fenya namba wa ajube willa ka se madina mo wa madina maram na belega madina shi so ma sama wa ayi enne ko ngoni affaire tse ga bancho ko silani wolofa muso kele madina mo ko ke nga chini amanda tenza do mana chokodi lajosi chite jurewa chite jure iba ko ka waita ko ka de mbeta kati folo kati luka président du conseil de cercle Mamadou Zale Traoré ale ka ibla sarawa wala mbeta le fe oni nyefoli kai kuma ale rafana kungono ko ka be flana nyini ngadnema annu be nyini ne tainga ngatila de kati président du conseil de cercle Mamadou Zale Traoré afa ka ko tilia aga godelia lajosi angata ene bana amaleta miye ni ala sonama malede senegal che miye avocado ta masira me mani nyanje nanga minambo benam ani ambi barabao ke nywanve kazwa ke munye ala yo lugar jige porla anga minam bele jele avocado ke bejo miye afamba bi bo senegal fe wodi ko nasa miye avocado gbele abado temena onni senegal gauche o gele aba akungara sawi miye kasira jo akungara sababu ye kana ni mangambaye anga awamiye mobile babolaw aleni avocado senegal mobile babolaw ani senegal kaw oludo ni nyanje miye avocado kabini wati mina ninu ngoy ndamina anga ministre muso ye awami transport et des infrastructures du Mali alors Madame Damele ikado Madina Sissoko nga ikado balma muso tigiya de bale kuna wali ka fere kesa Senegal ka ngachini ngabo Senegal cho ni musoyi ikado ko akachesiri annaka wuli ka jo annaka adamade asira annita ninga segemi na yo ke ani Senegal manjemawo wala san ningo yebisa ka dabla chuko minna miye avocado amaduzo ikado awaminye ama akoke gele ko ama ko geleya avocado Senegal ka bulo Senegal ka ko ni ataninga sego uma geleya oni nyanje minye avocado ni mafla diminedo minye tibinanja ko ni bo mangamba miye ni munimsiri musonye ka tibinanja na ka wuli ka jo ani bara mingal farala onyedoni ka ko ni avocado minye danzira ka ke soroni ngoy na goy ikado awa minye uye communique mi na kara fafla bela jelela minye avocado ninko bela jele ni masoro dore fe minye asira tigele awni sergale che minye awa Bamako Dakar o masoro dore fe ka sarado de kera avocado no kera so wiye utkalut leta anindoro samba flani mugani kele akara kaulaka minye manani olu ndayana mafla olu jogina o minye avocado nin kasaraba mingera ko di koni avocado tasma bo tuluka ko asna ka bawgete minye maleni Senegal che nga ministry avocado musoyi minye transport et des infrastructures kale ka wulika jo kwa ni foli kaka kai tesirigede bashabula ale yɛrɛ kungɛɲuman min bɛ Senegal a n'o ye k'a dɔ tigɛnɔbula kɛ sɛbɛnna o min b'a jira k'a fɔ taa ka segin u k'a bɛɛ lajɛlen kɛ lafiya kɔnɔ dangana kari maa la Senegal ni i k'a dɔn Mali badenya de b'a ani ɲɔgɔn cɛ sidiya de b'a ani ɲɔgɔn cɛ baaraɲɔgɔnya de bɛ ani ɲɔgɔn cɛ walasa k'a tɔ kun kɛnɛya f'u ka musonicinin ɲini ka di ne ma ka bɔ Senegal sa ala k'an kunna diya ala ka sɔn ɲuman d'an ma min ye indépendant ye a ye nin sama ka bɔ ale kɔnɔ n'o kɛra sisan n da tɛ sa don kuma na n'a fama cɛ buma wa jɔnni ni ɲi ma fi
Yɔrɔ ji dɔ bɛ yen. Ne to k'o min i ɲi bɛ fi. N'i yɛrɛ waati ni kɛ Sénégal. A kɔni bɛ farafinna jamana in bɛ anw tɛ min dɔn wa. I yɛrɛ bɛ wɔlɔfɔkan dɔ mɛn o. Kɔni nin b'a mɛn kɛ. O kɔni o pour parler kana o. N'a sɔrɔ ganaw la i t'a lajɛ ka kɛ internet y'an ni ɲɔgɔn cɛ. Ma kɛ internet y'an ni ɲɔgɔn cɛ sa. Youssou indicateur du renouveau ale kumana. A ko min ye ka dɔn ka fɔ Bage a sɛbɛnw ka folofolo ye ko kura kun dɛ. Kabin'o kɛra u ye wulikajɔ kɔni kɛ. Tigɛ dara maa dɔ ka a ko dala. Youssou fasirikɛba n'o ye ka dɔn Bala Sumala Tarawele. Ale kɔni ye nin kibaruya da maaw tulo kan. A ko min ye san laban yɔrɔ kimɛli. Kilasi b'o 12nan. U kɛra anw ka jamana kɔnɔna na Youssou. Sɛbɛnw folofololen yera i n'a fɔ marabatiga. Lɔgɔliden caman yɛrɛ tun bɛ yen olu tun bɛ i k'a dɔn ka fɔ ɲɔgɔn dan kan ka kɛ min na. Olu b'u sɛbɛnfara dɔ sanu ka t'u sigi. Dɔw yɛrɛ tun bɛ a labɛn i k'a dɔn ka don n'a ye. Fasirikɛba ko jaja min ye ka dɔn baba polisilakaw ye. Olu ye nzole da Bamakɔ kɔnɔna na Youssou. Direction générale de la police. Ka tɛmɛ brigade d'investigation judiciaire fɛ. Olu kɔni y'u bolo da i ka dɔn maa dɔ kɔni nga. Fasirikɛba ko a ko dala u ye laseli dɔ kɛ. Min n'a bɔra i ka dɔn directeur général adjoint tɔgɔ la. Polisiw n'u bɛ i ka dɔn contrôleur général de la police ko fɔ. Youssouf Binima. Ale kɔni ye i ka dɔn laseliw kɛ k'a jira k'a fɔ. Birima Koyita. N'ale ye téléphone feerela Youssou. Ko brigade d'investigation judiciaire maaw. K'olu ye tigɛ da ale ka k'a nɔba bɛ ko la. Tigɛ dara ka kalo 25 o ti kalo san 2021 a ye ka dɔn bɛnbɛn bɛ min bɛ tali kɛ nin sɛbɛn folofololen k'ale nɔba bɛ a ko kɔni dala dɛ. Fasirikɛba ko polisiw ka kuma la a ko min ye ka dɔn nin tigilama ye dɔwɛrɛ tɛ n'a ka baara bolo da cogo di Youssou min ye Facebook i b'a dɔn wa. E bɛ Facebook dɔn wa? N bɛ Facebook dɔn. Facebook Youssou ja i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ compte caman tun bɛ a bolo o compte dɔw yɛrɛ tɔgɔ ye ko temple de dédication k'a ye ka dɔ fana dayɛlɛ WhatsApp sanfɛ mun tɔgɔ ye tɔgɔ 4 bɔ ɲɔgɔn ko ye WhatsApp ta kelen tɔgɔ kun ye IFM TC Kayi dɔwɛrɛ tɔgɔ kun ye ka dɔn synergie des syndicats des enseignants filanan o tɔgɔ kun ye syndicat libre des enseignants des écoles privées du Mali ale kelen bɛ de nin bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ Youssou ani les réseaux de permutation fasirikɛba ko i k'a dɔn a ye ninnu kɛ jaja maa dɔ tun bɛ a ka groupe la a ko da la n'o bɛ kimɛlikɛlaw ko fɔ n'a surula a bɛ suru a yɛrɛ nɔfɛ maaw bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na lafiya kɔni kɔnɔna na o sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna na dayɛlɛ min bɛ tali kɛ polisilakaw la olu ye ka dɔn zole da fa bɛɛ lajɛlen fɛ ka sow dayɛlɛ so ɲɛ kɔnɔnaw ka se k'olu dayɛlɛ dogodogoniw ka se k'olu bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ fo ka taa tigɛ da i ka dɔn Birima Koyita kan. Allahu akbar. Fasirikɛba ko caman tun bɛ i ka dɔn a kɔni tun b'a cari lini sanfɛ n'o bɛ bɔlɔlɔ sanfɛla ko fɔ maa mun bɛ kimɛlikɛyɔrɔ la olu ka se k'a sɔrɔ lafiya kɔni kɔnɔna na o Youssou i ka dɔn kabini tigɛ kɔni dara Birima Koyita kan u y'a ɲininka a kɔni y'a jira k'a fɔ nin ko in min filɛ nin ye Youssou ko min ye i ka dɔn k'a fɔ nin sujet ninnu bɛɛ lajɛlen k'ale y'a sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ plateforme dɔ sanfɛ dɛ n'o bɛ i ka dɔn k'a fɔ plateforme des syndicats des enseignants a y'o kuma in kɔni fɔ k'a y'a sɔrɔ olu sanfɛ fasirikɛba ko tigɛ kɔni dara kan an bɛ don min i komi bi a bɛɛ ka dɔn k'a fɔ finitigiw ka bolo kɔni kan hakilina jiginna dɔrɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ baki la n'o bɛ kilasi 12 maaw ka ɲɔgɔn da ko fɔ san laban yɔrɔ la o daminɛna anw ka jamana kɔnɔ tɛnɛndo kalo 23 utu kalo san 2021 k'a kun jara kunun ko alamisa kalo 26 utu kalo san 2021 maa ba yiriga caman ba de kun ye cɛbɔ ye a kɛnɛ kan santiri 300 ani i ka dɔn 33 bɔ ɲɔgɔn ko nka olu de tun bɛ i ka dɔn kimɛli la hali n'a sɔrɔ lɔgɔli karamɔgɔ kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɔni tɛna ye a ko kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnyala lɔgɔli karamɔgɔ min ye tigɛnɔ bila kɛ kalo 15 octobre kalo san 2016 ka sababu kɛ u ka ɲinifɛn n'o ye i ka dɔn 39 dɔ ye n'o bɛ article 39 kɔni ko fɔ ko min ye i ka dɔn k'a fɔ fraude ko ɲɔ ɲana kosɛbɛ dɛ k'a senfɛ fana lɔgɔliden dɔw tɔgɔ ma ye i ka dɔn kimɛli kɛ lisi kan ne m'o de faamuya o ye kelen Lajugu cɛni a bɛ baara kɛ min minɛna polisiw de bɛ se k'o u y'a minɛ u ka sɛgɛsɛgɛ n'o tɛ ale bɛ se ka sujet sɔrɔ cogo di ka se k'a traiter k'a ci fɛn min kan ka dogo a enveloppe yɛrɛ kan ka dayɛlɛ réseau ba dɔ bɛ yen sa u kan ka réseau in de ci ka filenkolon ci cadre mun bɛ yen k'olu bɛɛ bi an bila réseau ci la ni jamana seere de tɛ jamana kɔnɔ dɔrɔn ani nata sisan seere bɛ dɛ ala ka kunnaja lajɔsi
ami sebenda sebemi namata utidore o priorité awakado minye anga cheba no ye mambe dugaraye mambe dugara awakado minye ka noroblara don malien miye awakado mambe dugara to ne jatimneke awakado mambe dugara a minye directeur mindo ko fero ba kono kay fere cha mange miye gele abade mi no kara covid-19 nani kado awa mi gele mi manga jamana awa chamanja bolo ani korom mara bolo fe miye awakado no kambe ka dangari ani jamana wara ngon chow barala miye sorota siraka kaye fere soro ni bela jelela mi abela cha awakado ni gelabe jamanaka ani kudeta bambali mi no kera awakado ni wati na mi awakado mame dugara ko bara matnya bulude mi awakado mi malido me nyini mi awakado ayo soro mi awakado ko mamindo ko aye awakado mi ko cha bange mi ba jira maga to murani mena plana de mimba jira ka foko mado barakela do miye mame dugaraye miye awkado nyera la koni awkado ni tara awkado akabarakero la ni mama pmana oba foko mala dirido ni mama pmana oba foko barakela do miye awkado kabri wati mina ni kuna foni boraka bi a ikado nyera la atamana ma chama vurufa goyi miye do kuma sigina choko shila miye awkado mama dugara a mame dugara miye nyera la a ikado mawko me nyanyi ninga ko nintara kata chugodi opma awakado ni wala mingera sa ikado ko awamiye nyera la ni blara la akara chugo dono ebita ko wa ma ebita kabo joro la mame dugara ko mamindo kolli mania bala ani munyoni sabali la josi o ma temeka boy miye fasiri bay o ya jira ka fo awa miye nyera la ko miye awkado ko awa joro ka ajoro halbi o be jamana kono de ikado abiseka jamana nafa chuko mi ko miye awkado anga manyemau ko luko hakli twala ni baraka sugu baraka labba sugu ko matna o black refe akungoro tale bora awasale bora ala ka guna ja l'administration est une continuité priorité ayni sama ka bale kono ala ka do baranya ambulo yusu amina rabbi e ka do amita sugula ambi do pharmacie kura vertu kono ka soro kata e ka do ablay mayga ka rola de groupe commerce o may tetu ne tara kura vertu la drone te se ble o ya beyo etc wa be munyini bon mi tege mena jagola ngata ni ne taraye no mi tege di ngata ni taraye hali rago ko ga mo kibta fa ko ni taraye ka ba ko ya be ke ka to ka kai abo ati te boka ngata sugula ala ka kuna ja ye yusu ambe wara sugu kono ame fulini tan ni ta kanyesi sugu kono ma bela jelemwa yusu aban hakli jigi bobo jula so kauka belebele la adama ama funi wati na kasidi be ikado bobo jula so ale ikado sugu kono na ni wati na abika naje ambe ana baranyo bela jele funingu wali mano amamadu gari ale be ikado koro ware ni wati na akabuti kono abika naje amba funinga awali nyumando anga musogorba nyuma ikado kanya amba funi wati na kasa no afleni ni ikado kafo zernina aja kanya sanogo ant kai kaufe kai aminya anga chokorba nyuma amba fuka wali mando kai kai gouverneur fu Musa Bala Sisoko Sumare Musa Bala Sumare amba fuka wali mando sanga ani wati ale kai gouverneur ye ambe kai ka bela jele fu fenfe bi kana jani wati na Youssou Minye kado l'observatoire ale pumana ikado émission NT avec ikado mi metalike groupe Orotal Lali nya ale konunga jemunganye parce que ba pumambe feminga oye tarata do tay mimbe kado ka fokalo klemwa ani nani kofo otu kalo samba fla ani mwa ani kele ko ni nyuka jemunga atakuflana ninga abaro shigi shinga Jibril sako na biwele ko jibi sako ale kado jemunga inke baye parce que ba ko ka kungeme ka wele bla soro boso ba domo no be talike ikado Musa Bazi Konela e konnana ningana ikado kafo wele jabi ngani urutalali reta kalaje ngoni ikado kuna fundi sra
kura ye min n'a bɛ i ka dɔn bɔlɔlɔ sanfɛ n'a bɛ wele ko web tv Yusu Amadu Jalo ale ni Jibril Sakɔ olu de hakilina fara ɲɔgɔn kan walasa i ka dɔn k'a fɔ nin ka nin yɔrɔ in kɔni dayɛlɛ sifinw caman bɛ se ka bɔ u ka baaratanya la cogo min na Yusu hakilina kelen bɛɛ de b'u la i ka dɔn farafinna ale bɛ se ka yiriwa i ka dɔn baaraw kɛw kadara kɔnɔna na cogo min na o de hukumu kɔnɔna na o kɔni ye nin jɛmukan in sigi sen kan n'a bɛ wele NT avec Yusu maa min welela i ka dɔn a nana wele jaabi bonya ni karama kɔnɔna na a ye maaw la faamuya ne ye jateminɛ kɛ émission in fana a bɛ sigi kɛnɛ de kan kɛnɛ min na n'u bɛ wele bila maaw ma maa caman bɛ na ni ka na émission in bɛɛ lajɛlen lajɛ lafiya kɔni kɔnɔna na Yusu min ye i ka dɔn maa welele n'u bɛ Musa Bazi Kɔnɛ ko fɔ a n'a balimaw n'a sinjiw n'a baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ kɛnɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka tɔn i ka dɔn o maaw n'o o dɔ ye Aruna Kɔnɛ n'o dɔ ye Yusu Bari ye n'u bɛɛ lajɛlen nana ni ka na baara ninnu ka a seereya fasirikɛbaa ko n'i ye jateminɛ kɛ a ye jɛkulu caman kɛ i ka dɔn Conseil national de la jeunesse o ka dɔn o tɔnden kun don o jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ parti kɔni ko fɔ politique tɔ n'o bɛ parti Union des patriotes pour la république ko fɔ o maa ɲɛma don Yusu a tun bɛ Jibi Sakɔ bolo Jibril Sakɔ o ye ɲininkali kɔni kɛ a la a ye ɲininkali ninnu a y'u jaabi min ye fiɲɛw ye a y'o fana fɔ a ko da la fiɲɛ mun yera a ko da la Yusu a kɔni kɛra sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ a ka hakilina fana den tiɲɛ don an bɛ kuma an bɛ fɛn caman fɔ nka jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ a bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ ni fɛn fɛn ye an ka se k'o baaraw fana sigi sen kan i k'i hakilina di o ko kɔni kan nka k'e ta ye fiɲɛ fɔ ye nka fɛɛrɛ min b'i bolo n'o bɛ solution ko fɔ e tɛ se k'o di o ko kɔni ye tɔ ka jɛ baaraw ye dɛ Musa Bazi Kɔnɛ i k'a dɔn a ye Jibril Sakɔ a ka ɲininkaliw jaabi ni ka hakilinaw fana di min bɛ kɛ sababu ye ka jamana bɔ dingɛ la Yusu hakilina falen baara caman kɛra kumana bɛɛ lajɛlen ka a ko ni Ala sɔnna ma min y'u ka congrès u bɛna sigi sen kan i ka dɔn kalo tile 16 ka taa bila kalo tile 18 na septembre kalo nata nka o sen fɛ u bɛna baara caman kɛ nka an bɛ don min na komi bi web tv i ka dɔn Orota Lali TV ko bibi na k'a bi ka i ka dɔn kunnafoniw cari fa bɛɛ lajɛlen fɛ ka maaw lakana maaw bɛ ka kala i ka dɔn adamadenya baaraw siraw kan ka maaw nisɔndiya i ka dɔn dɔnkili duman ni fɔli duman kɔni na k'an bɛ don min na komi bi k'u bɛ k'u jɛni yɔrɔ fin baara kɛcogo la n'u bɛ baara ɲɛdɔn ko fɔ ni kunnafoni ɲuman dili ni jɛmukan ɲumanw sigilen ye sen kan NT avec abana e tɛ min bɛ wa tɛ bi ya a fɔ ne y'a min nin jɛmukan in fɛ kɛ NT avec moi abana SC ni y'ale ka fasiri ye an ye min bɔ i ka l'observatoire kɔnɔ an bɛ Jibi Sakɔ fo i k'a dɔn awɔ min ye hali bi ko baara taabolo a ka ɲi Ala k'an n'u bɛɛ lajɛlen dɛmɛ lajɔsi i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye an bɛ ale bi sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o ye awɔ i k'a dɔn dabaliba ye min ye Bagadaji Musa min ye Azizu Dayanu ye hakili b'a la wa Ala k'a da yɔrɔ nɛɛma gado Bagadaji Musa k'a taara ka maa min don a kɔ n'o ye Usman Traoré awɔ k'a dɔn n'u b'a wele ko Gusno min ye awɔ k'a dɔn a yɛrɛ conseiller kun don mairie la commune de mairie la awɔ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la nin ɲɛ ye awɔ k'a dɔn min ye k'a tɔgɔ bɛ da la bi dɛ hali maa min da tɛ gɛrɛgɛrɛ ye awɔ a tɔgɔ bolo da min ye awɔ k'a dɔn awɔ min ye Gascoigne Usman Traoré u b'a wele ko Paul Gascoigne i bɛ Gascoigne dɔn nin tiɲɛ fana nana b'a ye anglais de kun don dɛ Paul Gascoigne e y'a mɔ ko ye o ta kun ye balonda ye nka i k'a dɔn awɔ min ye nin n'a kɛ musoko Gascoigne min ye awɔ k'a dɔn awɔ min ye duwakun caman bɛ yen Dar es Salaam min ye commune 3 district de Bamako min ye awɔ k'a dɔn dɔw kɔni kun ye tabale gosi k'a jira k'a fɔ awɔ min ye u denmuso san 11 min ye awɔ k'a dɔn minɛrini ko awɔ k'a dɔn min ye awɔ k'a dɔn ko a tununnen don dɛ k'a tununnen don dɛ n'i ye awɔ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min dabaliban kɛra maaw la maaw denmansaw olu kɔni ye awɔ k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la olu kɔni kun b'a fɛ ka nin ko in cogo dɔn cogo sugu bɛɛ lajɛlen la a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la den kɔni awɔ k'a dɔn waati min na den ka ko nana ɲɛ dɔn
mato ma da bla da grindala olu fana tara ka taa sɛbɛn bi deuxième arrondissement na deuxième arrondissement olu ye avocat dɔ tiɲɛ la olu ye avocat dɔ a bila min ye brigade de recherche olu kɔni ye avocat dɔ enquête dayɛlɛ u gɛlen ka enquête dayɛlɛ walasa ka yeele kɛ nin ko in na min ye avocat dɔ kalo tile 21 san 2021 u taara ka t'u tɛgɛ da avocat dɔ nin conseil communal kan min ye avocat dɔ commune de mairie la n'o ye Ousmane Traoré n'u b'a wele ko Gascoigne ale yɛrɛ avocat dɔ Bagadaji Musa dɔgɔnin don dɛ min ye Bagadaji Musa min ye n'a bɛ awandanyana bi o dɔgɔkɛ de tun don dɛ k'ale de kɔni ye avocat dɔ nin den ta yaw ni ka tunu n'a ye den ta san 13 waati min na nin ko bɛɛ lajɛlen kɛra sa i ka dɔn awa min ye u y'a sɛgɛsɛgɛ i ka dɔn awa min ye a y'an nkalontigiya i ka dɔn sɛgɛsɛgɛlen ye a ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'a kun ye layidu dɔ ta a ka dɔn muso in ye dɛ n'o ye commissaire muso in ye n'o ye Mariamu Dumbiya ye maa dɔw bɛ olu u ma nata u ma foyi commissaire ko bɛ 100,000 di ma ani dugukolo 2 k'i k'a ko datugu i ka mla commissaire muso ko ntɛ ne yɛrɛ den wolomuso ye ne wolomuso ye baara banna sa ntɛ tiɲɛ la dɔw ti sɔn dɛ lajosi commissaire muso in ko ndɛ Mariamu Dumbiya aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a ko ndɛ cogo si la i ka dɔn aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la i ye aw ka dɔn kojugu min kɛ dɛ fo a ɲangini de ka kɛ e ka kɛ misali tɔw ma min ye a ye nin kɛ walasa a bɛ se ka bila cogo min na i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔn Mariamu Dumbiya an k'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn n'o y'a sɔrɔ i ka dɔn an ka maa ɲɛmaw u bɛɛ tun bɛ se ka nin kɛ nin cogo la n'u bɛɛ ma se ka kɛ nin cogo la u caman ka kɛ nin cogo la n'o tun kɛra min ye awa jamanadenw an tun bɛ lafiya o tuma bi min ye aw ka dɔn Ousmane Traoré Gascoigne conseiller à la mairie commune de a b'a la a minɛna a ka jala malo ala k'an kunnaja Musa Jara ni ale ka fasiri ye an y'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn b'a wele ko dabaliba adiya nyama ni dabaliba ye baraka Yusu i ka dɔn an ka hakili to an yɛrɛ la abana an ka hakili to denmisɛnnin nakaw la jala ma ɲinɛ jala ma ɲi fɛn 2 bɛ yen o kana i sɔsɔ ni fɛn 2 bɛ yen olu kɔlɔsi dɛ kelen jumɛn dabara ani jala n'i taara diɲɛ fan o fan ni sera olu la dɔrɔn i ni maaw bɛ jɛ sigi la k'a sɔrɔ mantɔrɔ si ma sɔrɔ nka ni a y'i i kɛɲɛ don nka ni a ko tɛ kelen fasalen don kelen Yusu i ka dɔn dabaliba ale kuma bɛ ni y'an balaka dɔ ye a kɔni bɛ ka kuma Yusu nin bɛ bɛɛ lajɛlen bilasira ni ka hakilina di maa caman mɔ hakaja min ye k'a dɔn k'a fɔ furumusow ni furucɛw ye Yusu ko nin bɛ bɛɛ lajɛlen bilasira muso in a kɛn bɛ ka kuma a kuma bɛ ka kuma fɛn min kan o ye i k'a dɔn k'a fɔ ale yɛrɛ wale min kɛ Yusu a bɛ ka maaw ladi ni ka diɲɛmaa ladi ni ka furucɛw ladi ni ka furumusow ladi parce que b'a ko min ye ka dɔn muso in i k'a dɔn a n'a furu cɛ Yusu ko u kɔni bɛ ɲɔgɔn bolo furu la san 5 bɔ ɲɔgɔn ko i k'a dɔn u y'o kɛ furu la Yusu fan bɛ waati min na i n'a fɔ sisan u ye denw sɔrɔ den 3 bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ nka gɛlɛya de kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ furu cɛ kɔni sɔrɔ hali n'a sɔrɔ furu cɛ ale ka nɛrɛ kɔrɔ ɲini kun don wari caman tun bɛ a kun nka i k'a dɔn k'a fɔ bana dɔ nana a minɛ bana in kɔni i k'a dɔn o juguyara ma kosɛbɛ ni nka a bolo ba o y'a sɔrɔ u bɛ luwanse la i k'a dɔn dɔ ka so kɔnɔ Yusu parce que b'a kɔni y'a jira k'a fɔ bana in bɛ ka juguya cogo min na bana in bɛ ka juguya o cogo kelen la opération bɛ ka kɛ cogo min na opération bɛ ka kɛ a ko kɔni bɛ ka gɛlɛya cogo min na a bɛ ka gɛlɛya o cogo kelen la a ma ɲɛ min kɔ i k'a dɔn bolominɛw u y'olu feereli daminɛ o bɛɛ n'a ta i k'a dɔn bana in tɛ ka nɔgɔya o wulikajɔ caman kɔni kɛra fo kana se sotigi ka kalo 6 juru fana bɛ u la sotigi b'a ka wari nɔfɛ min ye k'a dɔn k'a fɔ cɛ kan ka opérer muso in kɔni wulila k'a don a balimaw kan k'a don a sinjiw kan k'a don i k'a dɔn k'a fɔ a teriw kan u ka se ka ɲamɔ min bɛ tali kɛ wari kɔnɔna n'o bɛ tali kɛ sefa wari 1,000,000 na cɛ ka opération bɛ se ka kɛ cogo min na Yusu o waati kelen sotigi y'a wele ko kurakun a ko min ye kalo 6 i k'a dɔn o bɛ ɲini ka dafa min bɛ tali kɛ n ka so wari a ka se k'a di n'a ma di e ni cɛ ni denw n b'a gɛn ka bɔ so kɔnɔ
o kuma fɔle muso yɛrɛ t'a dɔn a b'i ko yɔrɔ min na ni ka t'i ja yɔrɔ min na a wuli ka se k'a dɔn a balimaw n'a sigiɲɔgɔnw ma ani k'a dɔn a sinjiw kɔni ma Yusu maa si ma se ka muso in ɲɛji cɛ bari sabula fɛn kun tɛ olu fana bolo a kɔni ko gwɛlɛya ka gwɛlɛya a t'a dɔn a b'a kɛ cogo min na Yusu i k'a dɔn cɛ y'a wele n'o bɛ sotigi kɔni ngofɔ a taar'o ka wele laji waati min na a taar'o ka wele lamɛn i k'a dɔn o yɛrɛ y'a fana koyi k'a fɔ a ye ko boisson filɛ k'a ko min k'a k'a suma nka ko gwɛlɛya min bɛ muso in kan k'ale bɛ se k'a wuli muso in kan ni fɛn kelen ye muso ko mun k'i bɛ se ka muso yɛrɛ nisɔndiyara a hakilila ko cɛ bɛna wari bɔ k'a di a mɔ cɛ in ko cɛ in wulila i k'a dɔn ka n'a fɔ muso tulo kɔrɔ ayiwa n'i sɔnna i ni ne ka ko ka tɛmɛ ani ɲɔgɔn cɛ n'i sɔnna o ma min ye k'a dɔn sefa wari 1,000,000 n b'a compter k'a d'i ma kalo 6 wari n bɛ ja kɔ k'a yɛrɛsi kɛ k'a d'i ma fana muso wulila o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la Yusu k'a kɛnɛ minɛ ni ka taa ka so a kɔni taara a bɛ kasi la cogo min na a bɛ kasi o cogo kelen na a taara sɔrɔ cɛ bɛ saya ni balo kɔni jɛ o denw b'i ka dɔn kasi la baba kunna a yɛrɛ t'a dɔn a b'a kɛ cogo min na Yusu o ko kɔni kelen o cɛ yɛrɛ nana kuma k'a ye ɲininka ko ne ko mun bɛ e la dɛ a ko n dusu man di na bi k'a sɔrɔ min fɔra a ye sotigi fɛ a Yusu o de b'a kɔnɔ a t'a dɔn a b'a fɔ a cɛ ye cogo min na nka a ma ɲɛ min kɔ a taara ka taa denw lajɛ olu bɛ horondo la cɛ yɛrɛ kɔni o fana i ka dɔn tɔ tɛ ale fana na k'o bi ka gwɛlɛya ka taa a ma ɲɛ min kɔ a ka sɔnna cɛ ka fɔta mɔ dɛ sotigi ka fɔta ma kamanagan a bɛ maa bila ko dɔ la koyi kamanagan a ye muso in kɔni bila nin ko in kɔnɔ na Yusu a bɛ kasi la cogo min na a bɛ kasi la o cogo kelen na a taara o i ka dɔn ani sotigi kɔni ye ɲɔgɔn ye i ka dɔn o tilalen kɔrɔ kɔ muso in i ka dɔn a kasira a bɛ kasi la nka cɛ kɔni wari bɔ k'a d'a ma i n'a fɔ kalo 6 fana i ka dɔn k'a fɔ irisi a y'a o fana sɛbɛn k'a dɛ a mɔ k'an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan cɛ in kɔni ka opération kɛra ani sababa bɛɛ na cɛ fana bɛ ka nɔgɔya dɔɔni dɔɔni nka cɛ nɔgɔyalen sisan o ko cɛ de bɛ wuli ka jɔ la ko wari bɔra min ni k'ale furakɛ a bɔra wari bɔra muso y'a fɔ a ya n bɛ na o cɛ ala hali muso tun k'a to yen nka kɛ kelen ye a denw fa don dɛ cɛ boyi n'i y'a wari ɲini a bɛ yen de ko gɛlɛyara Yusu ko gɛlɛyara awɔ a man gɛlɛya Yusu cɛ kɔni ye ɲininkali kɛ ko wari bɔra min ale kɛnɛyalen a ye ɲininkali kɛ ko wari bɔra min muso kɔni ye nkalon fasugu bɛɛ lajɛlen tigɛ sa k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ maaw de ɲɛna a ma ni ka wari d'a ma o bɛɛ la cɛ kɔni di k'a dabila cɛ bɛ ɲininkali la cogo min na a bɛ ɲininkali la o cogo kelen na o waati kelen sotigi ye weleli nka muso fana la ko an ye min kɛ i ka dɔn fɔlɔ la i tɛna an ka ɲɔgɔnna dɔ kɛ n'o tɛ n laban n'a fɔ i cɛ ye dɛ ko in bɛ danga min na fa bɛ don muso la ninnu cɛ ninnu tɛ cɛ ɲɛnama ye ni bɛ min f'i ɲɛna n'a ye muso in lajaba walayi ala t'a to yen muso t'i lajaba dɛ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan muso in yɛrɛ i k'a dɔn hakili tɛ ɲini ka wuli wa a t'a dɔn a b'a kɛ cogo min na a ma ɲɛ min kɔ a ye tiɲɛ fɔ a furucɛ ye furucɛ fana y'a gɛn ka bɔ a ka so kɔnɔ k'ale n'i k'a dɔn kutakɛla tɛ se ka a balolen kɔ komi a wulila o de don kamanagan an bɛ min f'i ɲɛna k'i bɛ muso caman a bɛ ko dɔ la i bɛ fɛn caman ye walahi a ma n'o ninkun ye mɛ kamanagan an bɛ maa bila fɛn bɛɛ la a ma nɔgɔ dɛ ɲɛ bɛ denw na dɔw b'a fɔ ko ko hali n'o don k'a tun man ka sɔn tiɲɛ yɛrɛ la i ɲɛ bɛ denw na sotigi b'i nɔfɛ i ɲɛ b'i furukɛ la o fana tatɔ don mɛ n bɛ min f'i ɲɛna fɛn bɛ tɛmɛ n'o tigi ni ɲɔgɔn cɛ mɛ ni la kanu tɛ a b'a kɛ ten de mɛ n'o tɛ a t'a ninkun na a tɛ se a dusukun ma a b'a kɛ ten de ala k'an sutura maaw ka hakɛ to aw ka hakɛ to Yusu an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan muso yɛrɛ t'a dɔn a bɛ ko yɔrɔ min ni ka t'i ja yɔrɔ min na a ma ɲɛ min kɔ cɛ kɔni y'a gɛn ka bɔ i ka dɔn a ka furu kɔni na sotigi hali n'a sɔrɔ o bɛ ka wele an bɛ don min na komi bi muso kɔni ka furu kɔni tiɲɛna pepewu a ko dɔ wɛrɛ tɛ nin kɔni y'ale sɔrɔ bi nka ale bɛɛ kibaruya de da bɛɛ lajɛlen tulo kan maaw ka se k'u ta fan n'u bila dɔn a ko kɔni da la nin n'a ɲɔgɔnna caman bɔ cɛganaw b'an fɛ yan jama jigiw bɛ yen manager salifu bɛ yen aramataba ye plaisir ye dɛ a y'a ta ka ban aramata ye nana ni woro a fɔ plaisir de taara ni woro ye ni n'u kɔni kɛlɛla n ye min fɔ yan n ko n dɔgɔkɛ i bɛ aramata ko ba ko i bɛna don a la nka n'aw kɛlɛla i bɛ soutenir n'o tɛ n'a y'i sɔrɔ
o kumana Allah plaisir pingis ka ko do subora safi arabata baka degreba do safi safi reka kuma te wa degreba abara gabana won ni plaisir kelala plaisir ki ji jaga bolika faade do ne ramata bay bing abingas ka ko no ye ko mun kuluba biniga ala ka ngura pour parler gela o bena fatina wa soro ko ko ni bada pew abara o yusu ikado ni ngoni ko be ni ndanga ngonna ikado mimbe talike furumso konna o ni le ale soro ni chuina ko blasra card do mo ka se kutafa ko ni ndo o ni na nyona ko ni ko jamana famme ni na o ale ko nta kana chumna ko bela jili ko ni ai la josi ikado tele ala mi avocado ni mbugo tigini fly mbugo tigini ngele dobe mi ko Aminata Keita jaja ambe mago minye avocado awa minye titinyare ga mago ture la go mago minye avocado nyere la anvarale nywanga akara kata bana yide minye avocado nimusu mimblani minye avocado Aminata Keita minye avocado minye alekoni niye atermuso avocado nyere la ko batosi ko batosi Aminata ala ale gardige min ye kabale nyumani na min tige ko kai sarabala abe ko min ere jinnama min ye awaka Lajos mi sarabala mi avocado ani kamaleni mi ukaso nera koro nyigideru mi avocado kamaleni mi batosi ba nofe na nunu ni batosi ni Aminata terima odo koi me ala de nana kana Aminata mi ikado ami mi natai ikado awa mi nyere la ala de nana koro jai je ikado mabbe avocado batosi ko ma jojila mi avocado kamaleni wari bakum wari ba so mawgo ikado keleya nananga do batosi la batosi ta terima flow ikado ayeko sugo bela jeleke minye absika do no nche fara chuko mi ngabera ta fe mi me kamaleni na o fe ka bo avocado Aminata ka fave ninga teme avocado nyeme ka mi woni go kibe fe do fora olu to be gria ga ta fe Lazo zama mingo minye avocado minye batosi ale ko di dona avocado minye so mauka adona to mauka ikado adona moruka minye bele jele itake minye avocado nyerala wala sa numse ka fara chugo mina ka ko sugo bele jele ke ka da turula ka da jabala numa se ka fara chugo sila allaba minye adana kana fura do de ke minye aba mimina wala sa avocado ka bara jugo blawla barajugo milarola akara nyamine nala kanye fiwa ala ndesani nuko santanteria ko bichugo di bisa wallahi samuga teria bichugo di bisa lajosi ala ore kelesa miye avocado awa minye unana kana ko sege kana ko sege igado miye nyerela miye avocado nu tarayororo ku ba fo kwa termuzo inde miye avocado anater muzo kuka o sege uya sege kata sege kita itege daga katla ka batosi nyinga batosi jango alafo Allah akbar pale nodo odato muteria sishanama ala ka nguna jado de lajosi kale nodo ako temena o chugola mi bina ka bi nyera la ko belejele ambe ye nyegono kerengera na anfe bamago ya nisbay Musa Jara ale ka fatreni aywa wati ko nzeba goro kuruna ikado ni dentunu kibara ya mena min kono kumada ikado lamebo ni fleli ba belejele kloka yusu ni nye seba kamara ale ka wuli kanyi o mimbe talike fune seba kamara o kambe wati na ina fo sisa ka modeni ngoni ndunne me ala modeni nye santa ani sababu nyongwe ana hakiliti nyonve atununa kabini tenendo kalo kile muga ani saba uchu kalo samba fla ani muga ani kile akara kalabankurwa enumuke ka plaki yoro konna afatu ko bajan kamara abato ko bintu kamara na werebe ka ajabarani na jani wati na iren fotele abedin yere ko ni ja ko ni soro oni mami ngara din yife walma be mami mbulu obse ka fero tige ninga nga juru ko ni bamba o nga juru sra ko ni vle 76 05 54 56 76 05 54 56
walima kana ni de yɛrɛ renouveau télé la ya on bɛ Musa Bugu 3e port kɛrɛfɛ te coyi fanima ko ɲuman o bɛɛ ka dɔ Funɛ Seiba Kamara ale ka modentunu sɛbɛn in kan Yusu waati kɔni sera Mariba Sisoko ana furumuso Aramatu Berté an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ninnu bɛ Titibugu la Lajosi an na ko bila da gerinda la an na bita jɔya waati koroda an na foli da bɛɛ lajɛlen an na i ka dɔn foli kɛ bakuruba foli ye ka ɲɛsin kanubaw i ka dɔn ani lajɛbaw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan barisabula waati b'an kɔ kan an na fɔ isa ko k'an bɛɛ waati wɛrɛ